k'a daminɛ bi masikalo tile 5 farankani dɔɔni kɛla an ka nɛgɛjuru sira musakaw kan an'an ka wari citaw maa fɛn fɛn kɔni mana crédit 200 ta i k'a dɔn k'a fɔ 180 o de bɛ k'i kun wa an tun bɛ 2000 min ci fɔlɔ dɔrɔmɛ 20 o ci wari kɔni o kɛla dɔrɔmɛ 40 ye bi ka kɛɲɛ ni jamana marabagaw olu yɛrɛ k'a latigɛ ye min yɛrɛ dola bala bi masikalo o tile 5 o hukumu kɔnɔ maaw kɔni ka hakilinataw ti kelen ye a ko kan dɔw y'a yira k'a fɔ ko fɛn ɲuman don min yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka dɛmɛ don jamana ma dɔw yɛrɛ fɛnɛ ka yeta la ko jamana marabagaw tun kan kan k'i hakili to jamana bɛ lahalaya min na nin waati in na parce que jamana ni sisan gɛlɛya de b'a la fɛn bɛɛ ka gɛlɛ n'a fɔra u bɛna nin fana ta ka fara population kan ko n'i ye crédit ci walima n'i ye forfait sa walima n'i ye orange money kɛ ka dɔ fara an ka gɛlɛya kan vraiment gouvernement k'a jateminɛ u ka kɛ sisan ni mɔgɔ min b'a fɛ volontément i b'a fɛ ka jamana dɛmɛ banque de dayɛlɛlen don o kama i bɛ taa i ka wari verser o la i bɛ taa jamana dɛmɛ o sira kan o bɛ se ka kɛ volontément a bɛ bɔ e yɛrɛ la e ka taa jamana dɛmɛ o la mais an fantanw se t'an ye. ne yɛrɛ kɔni bolo o ka ɲi kosɛbɛ parce que ka dɔ bɔ k'a don jamana kun a bɛ kɛ jamana ka baara fɛn de wari ninnu bɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ ka yɔrɔ dɔ de dilan an kɛrɛfɛ jamana ninnu olu y'a nin daminɛ a mɛnna. mais décision min talen filɛ ne kɔni b'a ɲini jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u bolo da u dusu kan de fait que hali orange money yɛrɛ la n'i taara i ka crédit yɛrɛ la répondeur min bɛ kɛ o bɛ dɔ tigɛ i kun fɔlɔ donc o yɔrɔ la olu de kan ka jateminɛ ko la hali min bɛ tigɛ e yɛrɛ kun o yɛrɛ ye dɛmɛ dɔ ye fɔlɔ u ni orange mɔgɔw de bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu de bɛ se ka dɔ b'u ta la sisan sinon déjà an kɔni bɛ ka dɔ sara o. ni jamana ka ɲɛtaga kɔni don kɔni ne kɔni bolo problème foyi t'a la an b'an ka jamana ɲɛtaga de fɔ. o ye initiative min ta a ka ɲi mais n'i ko ko fɛn ka ɲi fana mun de b'a to a bɛ ɲɛ mun de b'a to a bɛ tiɲɛ fana n'i bɛ exemple ta i b'a ta i yɛrɛ de la fɔlɔ quoi n'a ko k'u bɛ o 20 tigɛ ka bɔ an kun u ka daminɛ CNT la fɔlɔ. an ka dɔn k'a fɔ musakani minnu bɛna tigɛ an kun an ka nɛgɛjuru siraw kan an'an ka wari citaw gouvernement y'a yira k'a fɔ ka nafolo kɔni bɛna kɛ ɲɔgɔn kan ni ka don jamana yɛrɛ ka yiriwa da fɛ Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la.